comme le Brésil ou Ratimna. Il est comme le Brésil, nous sommes. Regarde-toi quoi. Faut tourner. Oh là là. Donc il tire dans la fille, on a une souris et une fée. Il te même sauvé alors. Oh Africa, mon Afrique, l'Afrique ne change pas. Moi je suis né à Brésil, au Santiago Bernabéu. C'est quoi? Oh Africa, oh maman Africa, oh je vais partir en Europe. Mais y'a kakalantro, clé béant. Chez nous, il n'y a pas clé, il n'y a pas soleil, il y a neige, il y a beaucoup de trucs à manger. Mais ici, malo, gna tout. Rasta, Africa, Itignel. Et puis, tu vois Africa, mon bien Africa, il n'a pas Reda? Non, moi je vais partir en Europe. C'est ça, là où je viens, c'est Europe. Ah ouais, Europe, vous arrêter là. Ah ouais, Europe, arrêter là. Ouais, États-Unis, arrêter là. C'est une patte, c'est n'a pas arrêter là. Allez, Europe, quoi, comment tu arrêter Afrique, n'a pas oui, arrêter là. Vous devez s'en fouiller là. Non, moi je vais partir en Europe. Tiens, hey, toi, Anata, arrêter. Europe, c'est les frères. C'est les frères. Arrêter, Europe, c'est les frères. Vous payez. Là où tu pars, elle est là, c'est à côté de Europe. Dans ce cas, on va partir ensemble. Attends, je vais dire à mon père qu'on va partir en Europe. Hey, ça. Hey, tu vas venir. Mon frère descend. C'est ça, Afrique. Tout le monde est content, on se respecte. Donc après on va partir en Europe, je vais dire à mon père. Oh Africa, maman Africa. Comme je suis là, je ne travaille pas. Non, moi je vais partir. Voilà, ça tombe bien. Et mon père, moi je vais partir en Europe, là où je viens. Parce que ici, moi je ne travaille pas. Il fait chaud ici. Il y a beaucoup de moustiques, il y a beaucoup de mouches. En Europe, il y a à manger, il y a beaucoup à manger là-bas. Donc, moi je vais vous laisser, désolé, hein. Moi je vais partir quoi. Ok, puissant. Hein? Et pour Amingana? Europe. Europe? Oui. Et non, il faut Jamana? Oui, Afrique, chez mon père. Ok, Mouye Basso. Mouye Basso. Il nana i faso la i bɛ tila ka kiriki ta Europe ne ye ne ba ye ɲɔgɔn dɔn ne taara tunga de la o de la ne ba ye ɲɔgɔn dɔn. Si, je sais. Tunga ma danbe dɔn ne sira kare kɔnɔ polisiw bɛ minɛ sanni n ka papiye sɔrɔ maɲumanko dan mɛ ne bɔra yan ko n bɛ taa don min na ne ni dusukolo de taara ne taara fɛn ɲini na n ye dɔn min sɔrɔ n seginna ka na n faso la n ko n bɛna baara kɛ ka sɔrɔ k'e wele ka na gɛrɛ n yɛrɛ la n ka baara kɛ kana perese e ye kalan kɛ ka ban diplôme b'i bolo papier bɛɛ b'i bolo i bɛna baara sɔrɔ yan i faso de nin wagati la e bɛ demi mun na k'e b'i ka valise ta ka taa yan bilen diɲɛ bɛɛ de ka kalan bi a kana kɛ ko hakili t'i ka kow la dɛ hakili b'i ka kow bɛɛ la mun ka di n ye to yan fɔlɔ i ka wagati kɔnɔ o de bɛ diya n ye tunga ma ye dɛ. Ok. Bien formé. Il n'y a pas de problème. Il faut déposer ton valise à... Ebita, dans la dernière fois que tu moi je vais partir en Europe, je vais Europe, je vais famille le jour. Je vais rendez-vous à Europe. Je vais Europe. Je vais rendez-vous à Europe.
Tiens, la vie. On dirait que vous m'en faites. Aïe, on t'a même mené, mais que vous te jouez. Il casse au râle de l'Europe. On me regarde vraiment. Ouf! Que vous voyez son assaut de travail, il y a un ils ont attaqué. C'est bon. Je me rappelle que tu as dit là. Munchi. Chila. On a souvent dit après les gars sur la tiga chila. Tu m'as dit, on a dit. Il m'a dit souvent dit. Et voilà. Na souvent folle dama. Tu vas voir ma boli kaka double. Nere dawal bana saw. Mo mu wetli ka keme nan du muso eta keme fla doron pe. Ebe boli ka double. Ibe tabina ne sora. Fona sora be shi. Ayi ne tso ko. Dongo keme fla fla na so. Ha? Ka gafuta diga kila ke tadi. Ayi no nto kile nyare. To bele kana ke biere. Furu ka disa me dongo na so ngo boko na mani furu lare. Ire ki debure bita na chi. Ora chokro to de la ngan boro foni. Ni to so ba be jire me ni be so te foike. Depuis ni nem na sunguru tika la doro. Arrête fa foike quoi. Jo ngata gafu fe san kile ka gaere. My baby, my baby. Vita eu tô com ele. Ni fana ta kama chugo jume tuguni. Nia. Ala. Amaya. Ki kuru ga seni tanto yo jaga wushu. Aisa. Ngo Europe. Amen ni ke kwa ni ke sa. Ikono mga ibala joga ni ota kama to so foi te no. Amaya. Muy Amaya. Ni mai. Aha. Dawara ke. Adora ke. Aw. Ofnalu. Ni banji daga. Chayan. Ah. An ba bay bay. Kan na ni. Kafuiti. Sani ngame. Et ma fona ka fendima. Aw ne ofo. Apla. Bébé, ni jala ni oui. Aha. Merci. Chakra wakanu wani ametangane. Defle. Ne reste rigolo. Ne vil la fiare quoi. J'étais viré à Guinée à cause de côté quoi. Billahi. Allah. Salam alaikum. Ankle. Matia. Che ma. Che mo ba yiwe che ma che ire. Santi la gara. Ya kwa gere fuafra. Che na mo. E un po. Che. Ulaga sa cho o cho. Oh, try mu fe. Che cho sa ma dumuni ne goro sa che. Oh, try mu fe. Domnia. Dumuni Ne mu folla ka fo domna mu dina no fam dona. Oh, mais ma che yere ga ko mi se ho dum go nyere ko ngare na. E wo domina. Ne wo na so ga doro ifai kare mina. Jume? Ya me ni fa bola ka bona so mo bonyeri. Ene ala che na fora mo wuli de fajiri. Kata na go sanama go. Fa peri police wadi ni bitige. Ko aw fana e che na ma re mai. Bile mo ti ade wa. Hi. Y'a quoi? Moi je dors, toi. Et puis elle est assurée en toi tu dois me dominer wala qui doit toi. Maji adumi. Comment T'es en train de petit. C'est pas là-bas. On dit manger avec dominer quoi? Dumi. Il faille bangana so di ki pambo katakare na. Che baro ke boy ni ma ko ni tu sa wo le. Jo. Ai. Il est parti où? Il a couru. Atara bola ba. Couru. Il besoin de la race. De bola fois ni. Et on va partir le chercher. Viens. On va partir. Na, ai ni kana na ai bola. Mais ne vous. Soro ta ofi ni. So wa. Soge. Ila sonye nela. Ai, ne be fa ka ta sha ofi ni go.
ne ka taa siɲɛ Ni y'a faamu ka taa siɲɛw feere. awɔ kɛ ka taa siɲɛw fɛ yen O mana mun bɛ ka so? kara bɛ ne kɔ de kuwa Kara awɔ i kɛ cɛkɔrɔbatɔ in kara. awɔ a bɛɛ sɔrɔ ale de kama o. Ko ne mun kɛ? ko ne ka nasɔngɔ di ne m'an ban ko ti ka na wari d'e ma sisan sisan Ça fait n'i y'a faamu. Ɔhɔn. I y'a jalen ko i ka nasɔngɔ d'a ma. Awɔ. E y'i ban ka nasɔngɔ d'u ma ka na 200 di ne ma. Awɔ kɛ. Nafa bɛ ne de la o. awɔ i nafa bɛ de la Ale nafa ba bɛ ne la. awɔ kɛ an ka taa ka so kɛ gafu An ka so ayi ne faga ko ma nɔgɔ dɛ. ahan Ee. n bɛ n dogo ka don sa a tɛ bɔ a kalama o. E yɛrɛ t'i yɛrɛ la e kɛlen ye Mali bajan k'e b'i dogo ka don an ka so. Ko ne y'i yɛrɛ lajɛ ka ɲa. Mali bajan bɛ n fɛ sugu de Awa ne t'a dɔn dɛ ne kɔni y'a fɔ. E ka kɛ bebe kɛ ne tun bɛ fɛ ka kuma ne dɔ de f'e ye wa. Ɔn. Ni ka ko kɛ ko ye wa. Hali ni taara ni woro kun fɔlɔ y'anw fɛ yen. O la i bɛ 1,000,000 di ne ma dɔrɔn. woro ni 1,000,000 Awɔ. Mais i bɛ 1,000,000 di ne ma fɔlɔ dɛ ka sɔrɔ ka taa ni woro y'anw fɛ yen nɔ. k'o d'e ma Awɔ. ɲaamɛ ɲaamɛ O ye diya ne ye awɔ koyi. ɲaamɛ ɲaamɛ An t'a kɛ tan tɔ. e bɛna taa Awɔ ne bɛna taa. ala kuma tɔgɔ t'aw fɛ yen sa E bɛ se ka muso furu cogo dɔ ka tila k'e gbɛn i ka du kɔnɔ na o bɛ se ka kɛ o tuma e tɛ dutigi ye ayi de. ne tɛ siran a ɲɛ koyi mais ne tɛ fɛ an ka kɛlɛ dɔrɔn de sinon ne tɛ siran a ɲɛ o. Ne ma sɔn o ma e ye muso furu ka taa muso ta sunani farila la kɔnɔ o ladon i fɛ yen nɔ o donna e n'a ma o ka kɛlɛ tila ka kara bila e da e la n'a ma kɛlɛ o donna ne y'a ti k'a ti fo k'a ɲɛ kelen kari e dun y'o gɛlɛya. ye awɔ a somɔgɔw de nana ka na kuma bɔ bi n tɛ fɛ k'a ci yɔrɔ la n tɛ fɛ ka taa so An ka kɔ taa ne yɛrɛ bɛ t'i bila so. so wa Awɔ. An ka taa kɛ e ma ayi fɔ an ka taa aw fɛ yen dɔrɔn sa ayi ne faga ko ma nɔgɔ i tɛ se ka taa anw fɛ yen nɔ dɛ he ne faga ko ma nɔgɔ an ka taa n bɛ t'i bila aw fɛ yen nɔ. ayi a kɛ yen ne yɛrɛ bɛ tila ka taa n yɛrɛ Awɔ an b'a kɛ tan. awɔ mɛ bebe. an b'a ɲini fo k'a ye an bɛ bɔ ɲini fo k'a ye. On va partir où? Là-bas. Là-bas? Ouais, là-bas, oui. Ah, ok. Ah, oui. Il est là-bas. Ah, là-bas, du coup, ça va. Il est là-bas. awɔ ne yɛrɛ bɛ tila ka taa awɔ. O tuma na o kurusakusa de b'i la. ayi n bobara de bɛ k'a ŋɔɲɛ O tuma e bɔra yɔrɔ min nin bɛɛ bɛ kɛ yen nɔ. ayi yɛrɛ kun n tɛ kojugu i b'i bobara ninnu sɛ olu tɛ c'est pas grave quoi E kɔni laban ye kurusi bɔ ne ɲɛna yan. An b'a kɛ tan. a fana tɛ kojugu o n b'i fɛ o. Ne yɛrɛ b'i fɛ walayi. ne dun tɛ se ka taa so. ne ta mangoro foro kɔrɔ fɔlɔ sani wagati dɔ cɛ. merde. Bayo! Cɛ n'an ka ouais, bah, baro. Eh, bah, il où ça, t'es? Non. Bah, elle est ba. On te cherche partout. Hein? Tu n'as pas donné l'argent. Eh, t'aimes tout, moi, ouais, vous avez d'une méthode. a dugu ma tobi ne yɛrɛ tobilikɛla ya ne yɛrɛ tobilikɛla ayi Toi, tu es le père. quel père Il faut donner l'argent avant de sortir. Tu as couru. Ala ka di wona ala kana to ka bɔ ka taa min ayi On va partir à la maison. ne tɛ taa so so wa i tɛ taa so wa Ayi. ayi an bɛ taa so ba jɔn aw jɔn ne ka taa d'aw ba ma ye ko an ye nasɔngɔ bɔ de jɔn ye nasɔngɔ bɔ ne Ouais, non, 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 c'est moi, c'est moi, c'est moi. a ye nasɔngɔ bɔ ne de nasɔngɔ bɔ ale bɛ se a baara la ne Aha. baara bidɔn bisi la a joli l'aw ba ma C'est moi. Kɛmɛ fila. kɛmɛ fila a ye tobili kɛ yan a C'est ye 1000 tobili kɛ yan euros, 1000 euros. Je donne 1000 euros. a ye tobili kɛ yan dugu ni mɔna an ka taa dumuni kɛ kɛ an bɛ Aha. taa yɔrɔ de la Oh, ok, ok. an ka taa jile wala ala ka barika dɔ la Vous la foutez là, tel père, tel fils. C'est quoi? Regardez. cɛ ni e min y'a kɛ ma e bolo ko faransɛ bɛ laban dɛ La France est mieux qu'ici, hein? ne bɛna nin bila ka taa kuru senna an ka dugu la pour que nin ka ko dɔn an ka taa Ouais, moi je vais partir là-bas.
Moi, je vais appeler la police. Moi, je vais appeler la police. Ma, na ba mo ma, ma. Hey, pardon, ça va? Tu vas bien? Oui, je vais bien. Moi, je suis européen. Tu me connais? Aïe. Ni non, il a mené ta rani bidon. Ah, il t'en a donc. Ouais, je suis venu aujourd'hui. Tu vois pas mon valise? Tu es jolie, hein? Merci. Moi, je t'ai vu. J'ai remarqué que tu étais très, très, très jolie. Oui, merci, merci beaucoup. Et toi, genre de femme, on voit pas ici, en Afrique. Hein? Alors, moi, je vois des femmes comme ça en Europe. Ça, c'est bien, oh là là. On t'appelle comment? Je m'appelle Gafou. Ah là là, Gafou. Il y a beaucoup de Gafou en Europe. Hein? Oui, Beaucoup. beaucoup. Mais ici, Mamouna Ba, Salimata Ba, hein, Fatima Ba, non, c'est non bizarre là. Non, c'est joli, hein, c'est joli, non. Merci. Et moi, c'est européen. Européen. Ouais, moi j'ai fait la France, l'Italie, l'Espagne. Et tu connais Yamal? Non. Moi je connais Yamal. Et tu connais Cristiano? Non. Moi je connais Cristiano. Hein? Ah, tu connais Messi? Oui, Moi, je connais Messi. c'est mon frère. On mange ensemble. Messi est ton frère. Ah ouais? Tu connais beaucoup de jeunes. Hein? Et tu connais le Brésil? Non. Moi j'ai parti au Brésil, Amérique du Sud. Je connais beaucoup de gens. J'ai beaucoup de relations. Si Ça, tu- c'est bien. Ouais, si tu veux, on peut partir à Dubaï aussi. Eh? Oui, Tu as fait partie là-bas? ouais. L'autre jour, je te vis avec mon père. Oui. Il faut laisser mon père. Il n'a rien. Ton père n'a rien. Il n'a rien. Moi j'ai euro, j'ai dollar et puis franc CFA aussi. Ça, c'est bien. On y en a Ouais. rien. Toi, tu vas où? Ah, il aime que tu l'as sans faire là. Ah, Chila. Ah, ouais. Ah, ok. Oh, déjà, il est pas mal en amour. Ouais, ma mère et mon père est Bambara. Ma mère est européenne. Ah. Ouais. Tu vois pas mon valise? Ah, on est n'y a pas les Ça vient d'Europe. Neko, Hein? comment à quelle attente? Il te waffle là, sorry. C'est quoi, Wafla? 10 000. Est-ce que je peux avoir 10 000 avec toi? 10 000? Oui. Non, moi je ne marche pas avec l'argent. J'ai laissé l'argent dans mon compte. Parce qu'ici au Mali, on te fait comme ça. Eh! Pour l'argent. Na mo fan jona na de. Ah. Ah. Non, excuse. Au fe ni ko jule ya no na mo fan jona de. Ouais, ça c'est vrai. Le fa ite kuma ba mana na bai. Ouais, Bamanangan, doni. Jawu ya français fo ina ta nya de. Doni. Ok, et après, je Wafla Tiga numéro là. Ah ouais. Mais na ka numéro table, me wa. Oui, c'est vrai. Voilà. Il faut mettre ton numéro. Ah, ouais, c'est ça? Ah oui, c'est ça. Ah, ton numéro aussi est joli. Eh! Numéro fa nga chenya. Ah, Chana. donc, on fait comme ça. Bye bye. Ah, non, moi je vais plus partir en Europe. Il y a des museaux ici qui sont jolis. Regarde-moi ça. Ah, maman Africa.
Ouais. Non, je vais rester ici, je vais rester. Le fonte en bane bene ne ga chogor ban ne fa mana kolo kolo la ni ya tinga ni aparatin ka to jongo woni ene fa ayato mai awo ni dere sanya we ka su doni sorno Ouais, dogo. Ouais, dogo, ça va. Ouais, lazy, ouais. On a des relais. C'est ta boîte, ouais, plein mais. Wallahi plan fo shi tay ma. Ah, OK, faut pas te. Ne wo ete fanya dingen ne ya. Ja. Chogor wai me bokaro. Oh, ouais, ah, no ding. Dingen yo. Wallahi baro ha. Iku wadne hoy. Wada iku wadne chona la liba. Tiens, comment on connaît? Ni George. On se tana prantiri ni so tana prantiri ni joche kanga war bi nga cheka banga po ibaro nga che ma o te problème ni ça ha ni bol ko le do te problème ni bol ga no ne ma bol ga no ma ha tous les temps ne perle no wakati ne faut pas te donc ça quel no donc ça evne bole to du mena ça nangera nyof dudu OK comme bi mata besoin gérer donc chini 10 heures pile ne be yelen quoi ni yelen na doro kelen no ouais bisu yele ala da hawa kita kana te fa ba kala mane ay c'est l'exé ni clochard ça l'exé clochard allez toi kala il fa clochard ay ibaro ulu ko na c'est ouais trabo te nga chamita la ni la mere la gamo ni la gamo na mi la ga du chambi yana jona quoi dara chuma o ake to bai sani ga tete numéro ta numéro adiana 76 ya beche san afa bongana an bi oro vla ni woro bi saba ni dudu fufu fla ale ni kelengele fla mi wele ba ma keta ni selendana sudara ma paranti ni re bini kanete kar wala wani ni fa bola kala ma ai oni ka ko be bale kana ka fa ba